An bɛ Kayi zone aéroportière la mun ye maa dɔw olu de filɛ ka taa Damasen daminɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na walasa ka se ka fusiri o ko la marabolo ɲɛmaa ni o ye colonel Musa Sumare ale filɛ k'i senfa ka taa yɔrɔ in na k'a jira k'a fɔ u ka yɔrɔ in bila sabula n'a a ko nana tɛmɛ nin kan a bɛna gɛlɛya don Kayi pankuluko lahalaw la. N'u y'a dɔn k'a fɔ jama de bɛ tun yan nɔ u b'a fɔ insécurité menacée don u bɛ yan bila o ye Kayi aéroport ko kɔni o y'a ko bannen o y'an ka avion ko bannen n'u ka laɲini t'o la an y'a ye bi sira ko banna terrain fana tɛ ka sɔrɔ avion kelen min n'o bɛ kɛ régulièrement n'an bɛ ka nɔfɛ an ka banabagatɔw bɛ se ka taa joona o fɛ an ka mɔgɔ tugarakaw bɛ se ka na joona o de fɛ ni avion ko fana jɔra bi o ye Kayi o y'an mago salen ye. Aéroport in a bɛ Kulun commune de fɛ yen maire ni o ye Asamadi Jalo ale y'a jira k'a fɔ ko olu ma yamaruya foyi di maa ma i kana dama bɔ nin yɔrɔ in na a b'a sɛmɛntiya k'a fɔ a bɛ Kayi aéroport ka kɛnɛ de kan. Taara mairie la ka taa signer jira o groupement fermé ka taa ne ko ne da t'a la tɛ papier di mɔgɔ ma a y'a dabila donc o ta ba zone aéroportière de kɔnɔ a camancɛ yɛrɛ de don parce que borne bɛ fɔ kɔfɛla la yan bɛɛ ye baganmara yɔrɔ de ye fulaw ka bagan bɛɛ bɛ kɛ nin bɛɛ la donc ni dingɛ bɔra yan sisan ni baganw nana a bɛ kɛ kasara ye a yan bila yan baara kɔni tɛ se ka bɛɛ cogoya sisan u ye taara mairie la ka taa signer jira o groupement fermé ka taa ne ko ne da t'a la tɛ papier di mɔgɔ ma. Alassane Kulubali ni Abubakar Kamisogo olu tun bɛ damabɔ yɛrɛ la yɔrɔ in na nka o y'a jira k'a fɔ ɲɛmaaw u bɛ olu kɔ. An yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ an bɛ aéroport ka zone de kan an b'a kalama yɛrɛ an b'a kalama mais an tɛ baarakɛla tiɲɛli kama an bɛ baara kɛ an ka dayirimɛ ɲini de kama an y'o kɛ ni faamaw ko an ka bila an b'a bila fanga tɛ foyi tɛ. N'u y'o fɔ an kɔni komi n'u ko fɛn fɛn an b'u kɔ n'u ko cogo o cogo an b'u kɔ se kɔni t'an ye mais n'u ko cogo o cogo an b'u kɔ walahi. Mun ye mansin o yɛrɛ bilala sen kan o nɔngɔnni bɛɛ la walasa yɔrɔ minnu ni maaw ye dingɛ bɔ o la ka se ka a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu bi bali filɛ ka kɛ mansin de kana taa fɔ i bɛ taa dama bɔ mun ye Kayi zone aéroportière la Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.